ka limaniya kosɛbɛ k'a fɔ dakan ale tɛ singa dɛ o ye tiɲɛ ni ala a bɛ komi sisan carnet de famille an nana don min diɲɛ kɔnɔ n'an bɛna kosɛbɛ an ka carnet de famille dilannen don masa in bolo i kan ka ko kan k'i sɔrɔ i kan ka ko kɛ o bɛ b'o kɔnɔ o dilan an bɛ limaniya kosɛbɛ nka dakan ale tɛ singa dɛ o ye tiɲɛ i teri dakan i tɛ se k'a fɔ i terikɛ ye ne terikɛ ni dakan singa ma ayi o tɛ se ka kɛ i y'a fɔ mɛ cɛkɔrɔba dɔ de ye nin fɔ yen kosɛbɛ a ko cu ko fɛn bɛɛ bɛ singa fo dakan ko dakan tɛ singa dɛ o ye tiɲɛ ko hari filaninw hari nɔrɔlamaw ko dakan tɛ singa siga t'a la ne ko n ko ye tiɲɛ ye a ye n wele dɔrɔn k'a ɲininka ko cu fɛn bɛɛ bɛ singa ne bɛ se k'e ka duloki singa e bɛ se ka ne ka samara singa a ko mɛ fɛn kelen bɛ yen k'o tɛ singa dɛ ne ko n ko bɔn ko ne tɛ ko aw minnu ye kumakɛlaw ye ko dakan cu k'o tɛ singa o ye tiɲɛ o tuma an ka maakɔrɔbaw u ka kumaw tɛ ten dɛ siga t'a la i m'a ye sisan denmisɛnw t'u sigi maakɔrɔbaw kɛrɛfɛ o de b'an caman bila fili la kosɛbɛ e m'a ye ne cu bɛ kuma caman fɔ union soudanaise RDA kan yan kosɛbɛ n bɛ Mali caman n bɛ Modibo ka fɛn caman fɔ Abdou ne ka kɔrɔ ne ye mais ne ma Modibo ye n ɲɛ la dɛ Alahu akbar ne ma Modibo Keyita ye dɛ ayi Modibo Keyita minɛ 68 69 année scolaire 69 70 anw donna école la ne ma Modibo Keyita ye n ɲɛ la dɛ awɔ n b'a kumaw mɛn n b'a kalan gafew kɔnɔ wa n ye n sigi RDA cɛkɔrɔbaw caman kɛrɛfɛ siga t'a la i y'a faamu Baba Togo Olofobo ala ka hinɛ la n fa Dirisa Jara ale tun ye union soudanaise RDA maa ye n'o fana delila ka kuma kosɛbɛ n fa Gabu Jawara Bɛnakura Daba Jawara fa kosɛbɛ n'o delila ka kuma o cɛkɔrɔba ne ni n fa Dirisa Jara tun b'an sigi a ka 10 heures kɔnkɔn ni sɛfan maa caman tun t'o don dɛ a bɛ ne de wele ale de y'a fɔ ne ɲɛna ko maison du peuple ko investissement humain a ko cu n'an k'a f'i ɲɛna ne bɛ RDA kɔ don n tɛgɛ n'an ka RDA ko f'i ɲɛna maison du peuple min filɛ nin ye Musa Tarawele tun bɛ baara la yɔrɔ min o ye investissement humain de ye jamanadenw yɛrɛ de y'a jɔ jamanadenw yɛrɛ de dimanche bɛɛ bɛ taa ka t'i farikolo jaka di faso ma kosɛbɛ o de ye investissement humain dɔw bɛ jimirew dilan ka taa dɔw bɛ dabileniw dilan ka taa dɔw yɛrɛ bɛ dumuni dilan ka taa k'a di faso ma ka d'a ka faso ka baara de don fasoden ɲumanya Haut Conseil des collectivités siège bɛ yen de siga t'a la politique ko t'a la kosɛbɛ n kalannen don o t'a la directeur de service ko t'a la bɛɛ b'i ka fugulanin dɔn k'i ka forokiyani dɔn ka taa baara kɛ kosɛbɛ ko nin a dilanna investissement humain de maliyɛn bɛɛ de ka wari donna la u taar'u farikolo di kosɛbɛ awɔ n ye yɛrɛ di faso Mali an y'a kɛ Mali ye an faw y'a kɛ an mɔkɛw y'a k'u ye investissement humain n'a fɔra ko nin yɔrɔ in bɛ fɛn dɔrɔn Modibo Keyita ka waati la dɔrɔn jamana den bɛɛ de tun bɛ taa ka t'i bolo don a cɛ la manœuvre sara t'a la foyi t'a la u b'a kɛ faso de kama fisabililayi Mali Abdou o de dɔgɔyara sisan kosɛbɛ o de dɔgɔyara sisan y'a ye kɔni de dɔgɔyara sisan kosɛbɛ n'i ko mun ka baara mun kɛ u b'a ko wari bɛɛ ko wari e m'a ye denmisɛnninw b'u sigi fossé dingɛ da la kosɛbɛ ka ji b'a kɔnɔ ji nɔgɔ b'a kɔnɔ a bɛ tobi i b'a fɔ ko ɲuguna soso bɛ yen ni kasa u si t'a fɔ k'a fɔ k'an ka nin labɔ u bɛɛ b'a fɔ de ko mairie Alahu akbar u bɛɛ b'a fɔ de ko état kosɛbɛ ko Mali ko état de b'a dilan an denmisɛnninw banna an ka denmisɛnninw ban'u yɛrɛ la walayi banna u faso la o ye tiɲɛ o ye b'u sigi ka thé wuli yen de kosɛbɛ premier deuxième fo troisième soso bɛ k'u kin siga t'a la wa ko mairie ma baara kɛ ni mairie ma baara kɛ aw faso aw y'aw faso kɔnɔ aw yɛrɛ tɛ wuli aw ka nin fɛ o ye tiɲɛ aw ka fenêtre bɔ o wulu in de la so bɛ don aw baw n'aw faw de kan walayi aw tɛ wuli dimanche kelen aw ka râteaux ni pelles ni brouettes ɲini i n'a fɔ dimanche tɛmɛnen club des amis Imam Mahmoud Diko kosɛbɛ ale dɛmɛbaw ani a kanubaw olu ye a waleya dɔ kɛ Badalabugu ka tila ka taa dɔ fana kɛ Sotiba olu ye waleya ɲuman in kɛ hakili ɲuman de y'o ye kosɛbɛ même faso fɛ a ma se da la wale de bɛ a kɛ même faso fɛ a kɛ ni waleya ye siga t'a la tiɲɛ tɛ ɲamanw bɛ yɔrɔw la denmisɛnninw bɛ yen u tɛ foyi kɛ ko mairie kosɛbɛ bon mairie dun fana bɛ baara kɛ ni musaka de ye mairie bɛ baara kɛ i b'a dɔn Abdou an ka droit an k'an ka devoir kɛ dɛ et puis i b'a dɔn 1er janvier de l'année fo ka n'a bila 31 décembre TDRL taxe de développement 3000 francs jɔn bɛ yen mun b'a sara a ka dɔgɔ 600
n'i y'o sara mairie ye mairie bɛ baara o baara kɛ mairie yɛrɛ ka session na c'est libre i bɛ se ka taa lajɛ i bɛ se ka taa assister parce que i ye nafolo bɔ ka di mais TDRL mɔgɔ si t'a sara Allahu akbar aw ko wulu ka bɔ aw ko yɔrɔw ka furan aw ko yɔrɔw ka senuya kosɛbɛ a wari bɛ bɔ min a ka gɛlɛn a wari bɛ bɔ min bon n'u y'o baaraw ta sisan k'a di entreprise dɔw ma kosɛbɛ n bɛ deli k'a fɔ yan Mali namaratɔ baara bɛɛ bɛ kɛ samiya de fɛ kosɛbɛ i yɛrɛ ye journaliste i b'o kɔlɔsi n'u ye wulu bɔ sisan u b'a da la camion t'a ta ni san nana ni san finna o sufɛ ka san na o bɛ tila ka segin o b'a sɔrɔ o ye manœuvre bɛɛ sara kosɛbɛ jamana wari ma perdu fu mais n'a y'a labɔ aw b'a kɛ camion kɔnɔ camion bɛ tugun aw kɔ n'a y'a labɔ dɔrɔn aw b'a kɛ camion kɔnɔ mais u b'a labɔ k'a bila dingɛ da la n'u y'a bila dingɛ da la san tɛ mɔgɔ kɔnɔ ni san nana u bɛ segin o b'a sɔrɔ o ye manœuvre sara ka ban o de y'a kɛ ko Mali namaratɔ baara bɛɛ bɛ kɛ samiya de fɛ ka nkalon da sanji la o c'est la pluie ye eh bien u b'a fɔ de ko c'est la pluie an ka kalabanci baara bɛɛ bɛ kɛ samiya de fɛ ka jamana wari ta k'a labɔ k'a halaki ka jamana sigi a sen sabara kan munna mars avril u t'a kɛ munna tɛ fasow labɔ mars avril o kɔni o b'a sɔrɔ san ma daminɛ kosɛbɛ yarɔ namara ko t'o la dɛ ayi tilema u k'a labɔ kosɛbɛ maintenant o la ni san nana dɔrɔn a bɛ taa nɔgɔya la barika o ye hakilina ɲuman ye o tuma faso in f'an ka kɛ a fɛ de kosɛbɛ faso bɛ ni k'a bɛ n da la o tɛ dɛ i ka kɛwale kosɛbɛ Mali f'an ka patriotisme de cultiver faso de ɲumanya waleya e m'a jateminɛ maliyɛn t'a faso fɛ an k'an jɔ ɲɛtaa yɔrɔ la an ka cadre minnu bɛ jigin kosɛbɛ ka bɔ baarakɛyɔrɔ la an ka mobiliw lajɛ a caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ Amérique drapeau de b'u ka mobili kɔnɔ Amérique drapeau américain n b'o f'i ɲɛna i b'i jɔ yan sini sɔgɔma i bɛ mɔgɔw ka mobili lajɛ Mali drapeau bɛ mɔgɔ min ka mobili kɔnɔ baramujɔlɔjo kabako ye dɛ walayi i b'a compter i bɛ 200 compter 200 la i b'a sɔrɔ ko kelen Mali drapeau b'o de Allahu akbar mais Amérique drapeau u b'o de siri u ka mobiliw ɲɛfɛ ou bien France an y'an ban yɛrɛ la ka ban i tɛ an ka drapeau i t'a ye mɔgɔ si ka mobili kɔnɔ Mali drapeau Allahu akbar kaburu o de la i b'a dɔn k'a fɔ k'u ye Mali bila Mali mɔgɔ tɛ Mali fɛ o lajɛ jamana wari bɛ ka suɲɛ cogo min mɔgɔ de bɛ Mali fɛ yan k'u b'a fɔ de ko i t'a ɲini Abdou ye nommé directeur général la b'a fɔ Abdou félicitations ka ban i hakili to i yɛrɛ la dɛ i tun bɛ Jakarta colonie kan i hakili to i yɛrɛ la ne b'a fɔ e ɲɛna Abdou i hakili to i yɛrɛ la a suɲɛ Allahu akbar bon nin de ye Mali ye Mali kura la f'an ka hakili Musa Traoré ko f'an ka jogo de yɛlɛma Ala ka hinɛ Musa la ne Musa ka baro Musa ko an ka jogo de yɛlɛma n'an m'an jogo yɛlɛma an tɛ kɛ jamana fɛ an tɛ k'an ka dugu fɛ an tɛ k'an yɛrɛ fɛ f'an ka jogo de yɛlɛma kosɛbɛ Ala k'a to an ka jogo yɛlɛma ami Ala k'a to an ka jogo yɛlɛma Ala k'a to Mali kanu ka don an na n'o tɛ maa si tɛ Mali fɛ ni ne ye nin kuma in fɔ dɔw bɛ tila ka wele ka fɔ ko tu ko fɛ exception t'a la mɔgɔ si tɛ mun bɛ Mali fɛ awɔ Allahu akbar an ka Mali de bila an dusukun na an ka kɛ Mali de fɛ n'an kɛra o de fɛ fɛn caman bɛ jamana in kɔnɔ a bɛ nɔgɔya koyi mais an t'an faso fɛ k'a ci dɔrɔn Abdou i kɛra directeur ye Abdou i hakili to i yɛrɛ la dɛ Abdou foroba nafolo suɲɛ foroba nafolo dun ye faden to de ye an y'o dun ka Mali buruja a lajɛ samiya in na u ye siraw lajɛ e yɛrɛ b'a dɔn siraw lajɛ sira de y'u mɔgɔ sira bɛɛ sɔgɔsɔgɔlen don i b'a fɔ ko nin tin anw de ka capitale filɛ nin ye cardinal ka kuma jɔra an na an kɛra fadenw sago ye an b'o de la an bɛ fadenw sagoya kɛnɛ de kan sisan Mali an tɛ yɛlɛma an t'an miiri an tɛ keleya nin y'an don kan ye bi kosɛbɛ Abdou Ouattara Ibrahim Diallo Thiou jamana in kɔnɔ ni an ye kuma fɛn o fɛn fɔ kosɛbɛ n'an ma fɔlɔ lakana la to ka jɛ don jamana mako bɛ lakana la bi lakana mako b'o yɛrɛ de la kosɛbɛ jamanaden bɛ haminen ko ni jorona ko kan ka kɛ lakana de o ye tiɲɛ an y'a ye k'a fɔ fɛn min ye général Salifu ye a ye caman kɛ kosɛbɛ ka to ministériya la caman kɛ o de y'a kɛ ko jamana in kɔnɔ an ka dɔw ka ɲuman dɔn siga t'a la sanu ka sa an k'u ka ɲuman dɔn général Salifu ye caman ba de kɛ a bonya b'an yɔrɔ la bi kosɛbɛ Maliden don officier supérieur don nka kunun a ka baara tɔ bɛ ka laban fɛn min ye Kulukɔrɔ ye kosɛbɛ commissariat kelen de tun bɛ yen Kulukɔrɔ ka bon Megetan kosɛbɛ jama cayara o hakili taara commissariat filanan na o kɛra colonel Dawud
n'ale ministre de la sécurité sigatala atara kata commissariat do kurumutege akila ni direction régionale de la police kosebe atara kata olu kurumutege ani kata poste do flé balamba sirala fɛn min y'o wo kurumutigɛliw ye an bɛna kumaw kan bi alamisa donya in na kosɛbɛ Iram Jalotu o tɛmɛlen kɔfɛ min ye lakanako ye hali bisa an ka jamana kɔnɔ Masina marabolo kɔnɔna na Segu région kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko min ye ladalamaw ye n'o ye donsow ye ko olu ni maa dɔw karila ɲɔgɔn na n'o ye maa murutilenw ye jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko maa dɔ fatura donsolakaw la an da bɛna se o waleyaw fana ma ka da o fana kan min ye jɛkulu ye fana jɛkulu minnu bɛ yen ni olu ka baara bɛnlen bɛ dɔnyaw ka cakɛlaw ka hakɛw la sabatili ma olu fana ye sigi kɛ kalo laban in tɛmɛlen in na u ye ɲɛfɔli kɛ u ka hakilinaw n'u ka baara kɛcogoyaw la an'u ka laɲiniw na min bɛ se ka kɛ sababu ye k'u ka baaraw jidi an da bɛna se o fana ma Abdou ka fara kunnafoni wɛrɛw kan kosɛbɛ an bɛ olu ɲini ka a lase lamɛnnikɛ jɛkulu ma o de ye donkibaru kɛnɛ ye bi kosɛbɛ ni maa min bolo bɛ nɛgɛ karafe juru la o ye Amadu Gindo ye an b'a fɔ an balima lamɛnnikɛ jɛkulu cɛ ni muso denmisɛn ani makɔrɔba kosɛbɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bisimila ɲɛ taa ka donkibaru kɛnɛ kan fɛn min ye lakana ye kosɛbɛ an y'a fɔ an ka kuma daminɛ kɔnɔna na k'a fɔ ko Kulukoro awɔ o mɛgɛntan kosɛbɛ ko fɛn min ye colonel Ali Mohamedine kosɛbɛ a taara commissariat polisiso do Kurumukari Kulukoro kosɛbɛ a n'a ka jama mun fɔra kɛnɛ kan ye Ibrahim Jalotu i n'a fɔ an ka jamana mako bɛ lakana la ni an ka jamana baaraw ta k'a lajɛ bolofa kan ka bila lakana ko la ka sabu kɛ jamana kɔnɔdenw ale ni u bolokɔnɔfɛnw ni o lakanana o bɛ kɛ sababu ye basigi bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ ɲɛta fana bɛ jidi jamana marabaaw ni o bɛ tali kɛ colonel Asimi Goita ani docteur Sogɛl Kokala Mayiga u ko olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye min ye polisiw ye olu ka baaraw ka se ka yakubaya ani a ka jidi dɔ ka fara o baaraw kan an ka jamana kɔnɔ k'o nɔ kan min ye tarata ye n'o bɛnna u ti kalo tile 31 ma san 2021 Mali minisiri n'a bɛ wele colonel major Daudu Ali Mohamedine ale ni polisiw ka ɲɛmaaba ni o ye Suleman Traoré kosɛbɛ olu ye wulikajɔ bila sen kan k'u kunda an ka jamana yɛrɛ marabolo filanan kan yɔrɔ min tɛ o tɛ Kulukoro o selen u taara nin polisiso atako filanan ni an b'a wele ko commissariat de police 2e arrondissement Kulukorokaw fɛ yen u taara o dayɛlɛ a yirala k'a fɔ ko nafolo fɛn fɛn dora nin baara in na a bɛɛ lajɛlen bɔra an ka jamana wagandiba kɔnɔ minisiri ka kɔrɔfɔ la a ko laɲini in tɛ dɔwɛrɛ ye min ye camancɛ fanga ɲɛma n'o yɛrɛ ye finitigilaka ye colonel Asimi Goita ale ni marabolo ɲɛma docteur Sogɛl Kokala Mayiga u ko jamana yɛrɛ ka laɲini fanba dɔ ye nin de ye lakana ka se ka sabati ni ko lakana o tɛ ɲɛ cogoya si la fo lakana bunda olu ka se ka jɛnsɛn jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o waleyaw bɛ se ka kɛ sababu ye min ye maa murutilenw kɛlɛli ale ni maa kagana gɛlɛnw fo ka taa se maa minnu ka baara bɛnlen bɛ sonyɛli ani bɛngali walew ma o n'a ɲɔgɔnna caman minnu bɛ nin waleya jugu ninnu ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma dan ka se ka siri o waleya jugu ninnu na u ka jija ni cɛsiri kɔnɔna na min ye polisiw ka ɲɛmaaba ye n'o ye Suleman Traoré ale ko ni commissariat filanan min dayɛlɛlen filɛ nin ye Kulukorokaw fɛ yen adamadenw mako bɛ baara o baara la ale ni polisiw mako bɛ minɛn fɛn fɛn la a bɛɛ lajɛlen sabatilen bɛ nin commissariat kofɔlen in na o laɲini ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye u ka se ka u jija ka jamana kɔnɔdenw sago d'u ma min ye contrôleur général Suleman Traoré a ko ale kɔni bɛ hakililajigi kɛ min ye jamana kɔnɔdenw ye kunnafoni sanuma u k'a ɲini cogoya bɛɛ lajɛlen na k'a di finitigilakaw ma nka n'i ye polisiw ka baara ta k'a lajɛ polisiw olu ni jamana kɔnɔdenw ka surun kosɛbɛ o de bɛ se ka kɛ sababu ɲuman fana ye baaraw tacogoya ani kunnafoni sanumanw falen-falenni o bɛ se ka u ka baaraw nɔgɔya u bolo min ye maa murutilenw ale ni maa kagana gɛlɛnw ka waleya jugu ye olu kɔni na u kɔda o la i n'a fɔ olu kɔdalen bɛ o waleya jugu ninnu na a bɛ san caman bɔ cogoya minnu na ka sababu kɛ malidenw caman bɛ ka min laɲini bi o de ye k'a daminɛ Mali marabolo fɔlɔ fo ka taa se a marabolo laban Mali kɔnɔna ani a kɔkanna a bɛɛ lajɛlen ka se ka lakana malidenw ka taa ni ka segin ka se ka kɛ lafiya ni basigi kɔnɔna na u bolokɔnɔfɛnw
u fana ka se ka lakisi jamana kɔnɔden minnu kun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na fana olu y'a yira k'a fɔ ko olu nimisi wasara n'o ye Kulukoro sigibaw ye u ko olu kɔni b'a ɲini jamanatigiw fɛ u ka u jija jamana yɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen ni lakana ma sabati u ka se ka wulikajɔ bila sen kan lakana ka se ka sabati yɔrɔ kofɔlenw na nka min ye polisiw fana ye u ka se ka kangaridaw ye u ka baaraw kɛcogoya ɲuman ale ni u ka se ka u bɛrɛ bɛn ni jamana kɔnɔdenw ye o de bɛ se ka baara nɔgɔya u bolo furukufuruku san ani waati polisiw ni jamana kɔnɔdenw cɛ k'o ye waleya min man ɲi kosɛbɛ olu kɔni b'a ɲini u fɛ u ka se ka sabali jamana kɔnɔdenw kɔrɔ baaraw kɛcogoya ɲuman o bɛ se ka sabati ni bɛɛ lajɛlen kɔni muɲuna ɲɔgɔn kɔrɔ Ibrahim Diallo Ciu min bɔra ni commissariat dayɛlɛ in na Kulukoro ni faranga b'i bolo ka fara kan Abdou an bɛ mun fɔ jamana faamaw ye fini donnaw ye kosɛbɛ poste de sécurité ka caya ni poste de contrôle polisi kosɛbɛ sariya yɛrɛ la polisi man ka assurance ɲininkali kɛ y'a faamu fiɲɛ tɛ ɲininkali polisi man k'o kɛ nin bɛɛ n'a ka service de don o tɛ mɔgɔ de kan ka sɛbɛn dɔw bɛ yen dédouanement ni fɛn ninnu polisi kan k'o ɲininkali kɛ polisi man k'o u ka poste de sécurité caya pour la sécurisation contrôle ko o bɛ yen mais sécurité n hakili la o de nafa ka bon kosɛbɛ mais contrôle ye de karisa nin sira kan trafiquants bɛ na ni drogue ye u bɛ na ni fɛn ye u k'o poste de contrôle u ka sécurité de ta caya ni contrôle ye y'a faamu kosɛbɛ polisi sigikun ye de population ye o de la b'a ko population ka kunnafoni di polisi ma polisi fana ka comportement ɲɛnama k'o ɲɛsin a ka population ma n'o tɛ ni population siranna sisan ni population tɔɲɔna sisan population b'a bolo kari a kɔnɔ kunnafoni tɛ di polisi ma dɛ o don hali mɔgɔ fagala bɛ quartier kɔnɔ population t'a fɔ hali ni zonba bɛ yen population t'a fɔ ka d'a kan polisi yɛrɛ ka degun sera population ma o tuma an ye ɲɔgɔn gese ni ɲɔgɔn fale de an bɛ ɲɔgɔn dafa y'a faamu polisi san'i ka kɛ polisi ye i bɔra gansan civil i nana faso fini ta i kɔrɔla a la cogo o cogo i tɛna san 68 k'a la i dan ye 65 ans ye i bɛ segin ni i ye fini bila i bɛ segin min i bɛ kɛ jamanaden gansan ye i nɔ la i tɛ kɛ jamanaden gansan ye tuguni i bɔra civil kunda i bɛ tila ka segin civil kunda o tuma an ye ɲɔgɔn gese ni ɲɔgɔn fale de an ye ɲɔgɔn faamu anw ka kunnafoni d'u ma o ka ɲi nka n'u y'a kɛ cogoya sugu dɔ fana na kosɛbɛ k'a ɲɛsin population ma population tɛ kunnafoni d'u ma dɛ population bɛ mɔgɔ fagalaw ani zonba ninnu k'u kokɔrɔ dun ka d'a kan u bɛ dɔɔni mun d'u ma kosɛbɛ tɛ sɔn ka information di polisi ma mais ni a kɛra an bɛnna ka ko to ɲɔgɔn ta la bɛn kɔnɔ kosɛbɛ kunnafoni bɛ di polisiw ma e m'a ye 3e arrondissement commissaire ni Bagadaji-kaw ni Kɛnzabur-kaw ni Ɲarilakaw ka di u m'a ka baara nɔgɔya bolo commissaire Sadio Tomoda u m'a ka baara nɔgɔya bolo Kɛbɛ filɛ nin ye anw kɛrɛfɛ Ibrahim Kɛbɛ u m'a ka baara nɔgɔya bolo information tɛ d'u ma ni aw ko information ka di population ma aw ni population ka coopération ka diya aw kana tɔɲɔ lase population yɛrɛ ma tiɲɛ tɛ siga t'o la n'aw ye mun ka jakartani minɛ f'aw ka 100 kɔrɔnin b'o kun n'aw ye mun ka sanilini minɛ f'aw ka 200 billet kɔrɔnin b'o kun aw dun b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ jugu ni ninnu de bɛ sigi la kosɛbɛ o la u tɛna kunnafoni di dɛ o tuma an bɛ a fɔ 2e arrondissement Kulukɔrɔ kosɛbɛ a commissaire yɛrɛ muso de ye ko Fatim Buware Amadou d'accord i y'a faamu ala ka baara ala k'a ɲɛ ala ka baara ɲɛ polisiw bolo lakana ala k'a sabati ala k'a ɲɛ u bolo ala k'a ɲɛ u bolo Abdou hali bi lakana hukumu kɔnɔna de kosɛbɛ Ibrahim Diallo Ciu an ka 4e région na n'o ye Segu ye donsow ka lahala bɛ cogo di a fɔra ko donso don taɲɛna a taɲɛna yɔrɔ jumɛn de Segu région Masinakaw fɛ Ibrahim Diallo Ciu Masina marabolo n'i y'a ta k'a lajɛ gɛlɛya bilenbaw kan a bɛ waati jan bɔ ka sababu kɛ dugu dɔw yɛrɛ bɛ yen u ko hali bi u tɛ ka se ka sɛnɛ kɛ Mahamuru Cilenw n'an b'u wele ko terrorisiw u kɛlen bɛ ka daga sigi maaw dara a yirala k'a fɔ ko min ye kalo tile 29 tɛmɛlen u ka marabolo min bɛ wele ko Mbewani jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ min ye donsolakaw ye olu kɔni ye mobili dɔ de tɛmɛtɔ ye u ye mobili in lajɔ ka to k'a sɛgɛsɛgɛ o sɛgɛsɛgɛli senfɛ
Yoram Jalochu gɛlɛya nana bɔ a kɔnɔna na min kɛra muguti ye maa murutilen ninnu ale ni donsolakaw ni ɲɔgɔn cɛ donso kelen kɔni o tayana nka min ye maa murutilen ninnu ka waleya jugu ye u kɔni bolila a yirala k'a fɔ ko n'i ye u ka mobili in ta k'a jateminɛ mobili in kɔnɔna na min ye marifa kisɛw ale ni bidon ye taji bɛ kɛ bidon minnu kɔnɔ o caman tun bɛ mobili kɔfɔlen in kɔnɔ o waleya jugu ninnu kɛra sababu ye wulikajɔ kɔni kɛra maa caman fɛ a yirala k'a fɔ ko min ye donsolaka fila fana ye olu jogila kosɛbɛ kosɛbɛ ka sanga ni waleya jugu in ma Ibrahim Jalochu a yirala k'a fɔ min ye farabugu fana na a lamini ye olu fana sɛgɛlen don ka sabu kɛ maa murutilenw u bɛ u dala ye hali n'a yirala k'a fɔ ko nɔgɔya dɔɔni kɔni tora la ni waati laban in na ka sabu kɛ kuma dɔw la maa dɔw kɔni bɛ olu bɛ se ka bɔ ka taa u ka ciw kɛ n'i ye o waleya ninnu ta k'a lajɛ dɔgɔfirikaw olu fana bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ ka sabu kɛ hali bi olu fana n'u laminiw na maa murutilen ninnu fana ka jija ni cɛsiri barika ka bon kosɛbɛ hali n'a yirala k'a fɔ ko kuma bɛɛ u tɛ se jamana kɔnɔdenw ma ɲɔnɔ fana labili na n'i ye lakana ta k'a lajɛ a ma sabati kosɛbɛ maa dɔ yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la ko n'i ye marakala pɔn yɛrɛ tigɛ n'i ye sira ta ka daminɛ ka taa fo kɔlɔn kɔnɔna la gɛlɛya bɛ san ani waati ka sabu kɛ kuma bɛɛ lajɛlen na maa murutilen ninnu i b'u ye yala yala la maa dɔw yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la u ko kuma dɔw yɛrɛ la u bɛna bin dugu dɔw yɛrɛ kan maa min y'u ja u b'o minɛ ka taa n'o ye o kɔfɛ fana kiri ka d'u ye cogo min na u b'a boli maaw kan o cogoya la n'i ye Bankasi ni Douentza Koro ka se Bajangara ma hali bi fana ko olu fana bɛ gɛlɛya kɔnɔ ka sabu kɛ min ye maa murutilen ninnu ye u bɛ u dafɛ dugu la u tɛ ka se k'u ka adamadenya baaraw kɛ a kɛcogoya la lakana ale ni lafiya min ye hakilisigi ye hali bi ko o sabatilen to u kan u ka maa caman kɔni ye wele bila jamanatigiw ma u ko laɲini min bɛ olu la u b'a fɛ min ye basigi ani kolosuma u ka se ka segin ka na Mali kɔnɔ o tɛ ɲɛ cogoya si la fo lakana ka se ka sabati ni ko lakana ka sabati fo finitigilakaw ka se ka jɛnsɛn jamana kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ k'a fɔ olu ye denbayatigiw ye u ka baaraw bɛnnen bɛ bagan ani mɔni ani sɛnɛ de ma sɛnɛ ni bagan ni mɔni a tɛ se ka kɛ fana fo i hakili ka sigi maa murutilen minnu bɛ olu da la u bɛ ka olu ka ko gɛlɛya u bolo u k'u b'a ɲini jamanatigiw fɛ u ka se ka u jija yɛrɛlakana jɛkulu minnu bɛ nin yɔrɔ kɔfɛlen na olu de fana wulilen don k'u jɔ cogoya bɛɛ lajɛlen na min ye u denw u musow ani u balimaw ye an'u ka dugu ka se ka lakana hali a mana kɛ cogo cogo olu ka lakana fana danyɔrɔ de bɛ o la maa minnu bɛ n'olu bɛ se ka bɛɛ lajɛlen ka lakana sabati ko ye finitigilakaw de ye u kɔni ye kasikan ni welekan bila ka ɲɛsin jamanatigiw ma u ka se ka u jija lakana ka se ka segin ka na jamana kɔnɔna na Ibrahim Jalochu ayiwa ni ne tun ye kunnafoni ye an ye min sɔrɔ ka bɔ ni wale in kan lakana ko la Masina marabolo la an bɛ Ala deli hali Ala ka basigi don jamana kɔnɔ amina yarabi Abdou fɛn min y'an ka finidonna minnu bɛ nafolo la don n'a bɛ f'o ma ko les soldats de l'économie kosɛbɛ n'o ye douanier-lakaw ye ko u ka sɔrɔlen don tɔn k'u ye lajɛrɛba kɛ o lajɛrɛba in kosɛbɛ a bɛ mun de kan Ibrahim Jalochu ni hakili b'a la ni ko douane olu ka baara bɛnnen bɛ ka se ka jamana dondaw sɛgɛsɛgɛ min ye fɛnw ye fɛn minnu bɛ ta ka bɔ jamana kɔ kan ka don jamana kɔnɔ ka se ka o sɛgɛsɛgɛ u jɔyɔrɔba fana bɛ an ka jamana wagandiba cidili la kosɛbɛ u ye u ka sigi dɔ kɛ min bɛ tali kɛ u ka assemblée kan sigi in kɔnɔna na u ye ɲɛfɔli kɛ hakilina ni fɛɛrɛ min laɲini min bɛ olu la u ko kabini san 2017 u ka lafasali tɔn yɛrɛ bilala sen kan a kɔnɔna na maa 17 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko de bɛ baara kɛ a kɔnɔ o maa ninnu u ka ɲɛmaa o kɔni n'o sigira u bɛ san 5 de kɛ ɲɛmaaya la u ka nin sigi kɔnɔna na u nana da don waleyaw la waleya minnu bɛ tali kɛ u ka ɲɛmaaw la u ka ɲɛmaaw bɛ ka baara kɛ kɛcogoya minnu na u ye da don o hakilina ninnu na o tɛmɛnen kɔfɛ fana min ye hakilina ni sariya min kan ka ta n'a ka kan ka kɛ sababu ɲuman ye ka dɔ yɛrɛ fara olu ka baara jija ni cɛsiri kan u ye da don o waleya ninnu na douaniers ka lafasali tɔnba ko hakilina ni laɲini min bɛ olu la o tɛ dɔwɛrɛ ye olu b'a fɛ ekɔli kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye kalanso ye u ka se ka jɔ Mali kɔnɔ k'o bila sen kan kalanso min kɔnɔna na tiɲɛ don Abdou ne ma se k'o faamu kosɛbɛ n'i y'a lajɛ an kɛrɛfɛ jamana ninnu na Sénégal école nationale de douane bɛ yen kosɛbɛ ni an ka yan école nationale de douane tɛ yan kosɛbɛ an ka douaniers u b'a mɛn ko u ye kalan kɛ u taara Dakar université la u taara Wagadugu université la wala u taara université wɛrɛ la u bɛ na u bɛ fini d'u ma alors que normalement école nationale de douane kan ka créer kosɛbɛ i b'a gendarmerie école bɛ cogo min voilà policier école bɛ cogo min eaux et forêts fana école b'olu fana bolo u y'o yɛrɛ de fɔ o kɔni voilà
tiɲɛ la école yɛrɛ école nationale inspecteur de douane bɛ bɔ yen contrôleur bɛ bɔ yen hali agent simple bɛ bɔ yen a bɛ Sénégal a bɛ ten u ka o laɲini kɔni o ka fisa kosɛbɛ ka da o kan ko ni maaw taara u ka se ka u labɛn k'u labɛn ka ɲɛ kalan k'u kun min bɛ se ka kɛ sababu ye douane baara u ka se ka a faamuya ka ɲɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ko hakilina ni sariya dɔ bɛ olu bolo n'olu bɛ wele nanzarakan na ko l'application du statut u ka se ka o waleya ninnu jidi ka bɛrɛbɛn ni an kɛrɛfɛ jamana taw ye tɛmɛnen kɔfɛ fana u ko olu ka baara kɛcogoya la sariya ni hakilina dɔw b'a la olu ka se ka lasɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ ka sababu kɛ ni baara bɛ kɛ san ani waati fo yɛlɛma ka don baara kɛcogoya la min bɛ se ka kɛ sababu ye maa minnu bɛ baara la olu ka se ka baara yɛrɛ tɔnɔ sɔrɔ ani san ani waati maa minnu bɛ n'o ye douaniers n'olu bɛ bila ka taa kalan kɛ kɔfɛ o waleya ninnu fana ka se ka jateminɛ o tɛmɛnen kɔfɛ fana u ka mɔgɔw tacogoya k'u don foroba cakɛ bonda ninnu na a baara ninnu ka se ka sɛgɛsɛgɛ u ka secrétaire général n'o ye Isaka Musa Kabore